sallallahu alaihi wasallam. On est colonel-major Ousmane Kane, C91. Voilà, vigile. Ami afuga wali ngono ka bela jele bisina ani fen nana kana an fara an kan ni bara in konna la kuma e fen bete se ka kuma nyogon fe kuma kalfa madola ni kuma bela jele place la jama mi min ko fe wala ka chani bela jele ami aw bisina ko kura aw ka jam kan hukum konna la e ani ni ngal fura mo otemu amalo ke bilal ama vigile yere join ani vigile ka bara ngi tongono okay ngal jarayi na nya jateminɛ tɔn kɔnɔna na baarakɛ bona camanba de bɛ yen ka daminɛ jidilaw bɛ yen akɛyi bɛ yen vigile bɛ yen vigile ka baara ɲɛsinnen don ka mɔgɔw an'u bolofɛnw de kɔlɔsi o vigile jɔyɔrɔ ye tɔn kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ mɔgɔw de bɛ bɔ yɔrɔ caman ka na o bɛ na n'u bolofɛnw ye o bɛ loger yɔrɔ dɔw fana na pour que u ka se ka na kana o mago ɲɛnabɔ lafiya kɔnɔ ka segin lafiya kɔnɔ anw fana jɔra k'u kɔlɔsi ani olu bolofɛn minnu bɛ na olu fana kɔlɔsi fo ka taa se o segili ma o ye vigile jɔyɔrɔ ye tɔn kɔnɔna na ka taa se du kɔnɔna cérémonie bɛ kɛ kɛnɛ minnu kan o bɛɛ lajɛlen de b'a la fo ka taa se hali sira kan o bɛɛ de b'a la o de ye vigile jɔyɔrɔ ye tɔn kɔnɔna na voilà inchallah an ye o faamu comme aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baaraw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ kɛ yen n'o ye événement ye événement bɛ événement tɛ yen vigile jɔyɔrɔ ka bon i n'a fɔ an bɛ a ye kɛnɛw kɔnɔ cogo min na comme an bɛ mawuludu hukumu kɔnɔ an bɛ kuma bɛn mawuludu ma an bɛna an balimakɛ sɛbɛ kɔnɔ de mawuludu baaraw kɔnɔna la jɔyɔrɔ jumɛn b'o la ani aw bɛ labɛn jumɛn de sabati mawuludu baaraw kɔnɔna la walasa bɛɛ bɛ se ka na hɛrɛ la ka taa hɛrɛ la bɛɛ n'a bolofɛnw bɛɛ bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na i n'a fɔ an balimakɛ da sera a ma. alhamdulilayi Usman Kane i y'a fɔ cogo min na vraiment jɔyɔrɔ min b'an na mawuludu baara kɔnɔna na o de ye i n'a fɔ an ka secrétaire y'a fɔ cogo min na vraiment donna minnu min na olu n'u bolofɛnw kɔlɔsili labɛnbaw kɛlen don an bolo o baara ninnu kan kosɛbɛ k'a daminɛ su ani tile kabini mawuludu yɛrɛ mana daminɛ k'a daminɛ mawuludu daminɛ ka taa se fo a laban ma depuis ziyara fo a laban su ni tile an ka mɔgɔw jɔlen b'u sen kan ka mɔgɔw n'u bolofɛnw kɔlɔsi donc labɛnbaw de b'an bolo o kɔnɔ ka se ka o baara in kɛ ka se ka se a dan na i b'a jateminɛ adamadenya ani gasi tɛ ban o fɛn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔw dekun donc o t'an ka laɲini ka mɔgɔ si dekun baara ninnu kɔnɔna na an bɛ de ka se mɔgɔw n'u bolofɛnw kɔlɔsi ka se k'u lafiya cogo min na i y'a fɔ cogo min na san kalo 12 fana an bɛ kɔlɔsili la du kɔnɔna na c'est à dire a kun de ye fɛn minnu bɛ yen ni u bɛna se ka gɛlɛya se a don an ka baaraw kɔnɔ mɔgɔ jugu ka sira kan vraiment an b'o jɔyɔrɔ ta kosɛbɛ ka se ka o fɛn ninnu ɲɛni ka bɔ yen donc o kɔni dakuruɲa bɛ bolo ka fara kɔrɔ fana o de ye yɔrɔ ye quoi. mawuludu kɔnɔna la baara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲuman aw kɛlen ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn sabati mawuludu baaraw kɔnɔ. bon labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an bolo o de ye toujours kɔlɔsili de ye ɲɛmɔgɔ ka fɛn o fɛn n'i b'a la i bɛ cɛsiri fara i boloda la cɛsiribaw de b'an bolo ko in kɔnɔ ka se ka o baara kɛ mawuludu kɔnɔna na o cɛsiri minnu labɛnnen bɛ yen nɔ toujours o yɛrɛ ye yeko fɔ ko ban sabu n'i bɛ baara la i ka baara yɛrɛ réalité o bɛ laɲini dɔ yira mɔgɔw la donc o cɛsiri b'an bolo ka se k'o ko ninnu ka se k'a daminɛ Bangɔni na ka taa bila fo 26 mars la o cɛsiri b'an bolo depuis mawuludu daminɛ na an bɛ mɔgɔ dɔw de labɛn olu bila 26 mars su ni tile olu bɛ yen koda ye olu ka baara bɛ kɛ yen nɔ bon i b'a jateminɛ don ɲɛna fana toujours o mɔgɔ kelen de b'an bolo yen nɔ su ni tile olu fana ka baaraw bɛ yen nɔ u bɛ ɲɔgɔn falen su ni tile u ka baara dayɛlɛlen bɛ yen nɔ i fana Bangɔni yɛrɛ fana na nɔ baara bɛ yen nɔ wagati bɛɛ lajɛlen de la a tɛ jɔ kabini a daminɛ fo ka taa fo mawuludu daminɛ ka taa bila fo a kuncɛli la baara tɛ jɔ su ni tile wulikajɔ de bɛ yen cɛsiri de bɛ yen nɔ ka se ka mɔgɔw n'u bolofɛnw kisi ka se k'u tanga voilà i ka ɲininkali in na n bɛ se k'o jaabi de d'i ma. kosɛbɛ o jaabi ninnu diyara n ye an bɛna an balakaw fɛ yen nɔ Fatumata Bambera an b'a ye cɛw yɔrɔ yɔrɔ muso bɛ yen an ɲɛ bɛ yɛrɛ fana na vigile fini bɛ yɛrɛ la muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye vigile ya baara kɔnɔna la. alhamdulilayi an bɛ Ala fo k'Ala barikada jɔyɔrɔ min bɛ musow yɛrɛ la vigile kɔnɔna la o ye kelen min bɛ cɛw la an musow fana b'o jɔyɔrɔ kelen de la i n'a fɔ an karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na cɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ musow bɛ yen nɔ an fana bɛ yen nɔ ka an balaka minnu bɛ na k'u kunbɛn hɛrɛ la ka se k'olu bolofɛnw kɔlɔsi k'u min kɔlɔsi Ala ta kɔfɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ denw musomanw fana minnu bɛ yen ka fara an baw kan
an bɛ kɛ olu fana kɔ i n'a fɔ cɛw ta bɛ cogo min na o y'an musow fana ka dɛmɛ fiyɛli sira kan pɔsiw bɛɛ la cɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ muso fana bɛ yen an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ laɲini ye mun ye dɔrɔn mɔgɔw b'u bolofɛnw ani bolofɛnw kɔlɔsi ka ɲɛ ka mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka na hɛrɛ la cogo min ka bɛɛ segin ka sɔrɔ mɔgɔ si ma degun sɔrɔ anw fana bɛ yen nɔ. o diyara n ye an bɛna an balimakɛ bilali yɔrɔ an b'a dɔn mawudu su tɛmɛna alhamdulilahi rabil alamin 26 mars mɔgɔw y'a ye jama tun bɛ cogo min na vigile jɔyɔrɔ bonyana a la an bɛ Alahu taala tanu ka waleɲuman a kɛra hɛrɛ la an ma kɔlɔlɔ foyi mɛn a la ma jogi ko ma sɔrɔ ma bolofɛn ma tiɲɛ an b'a fɔ tuma Ala ka kɔlɔsili kɔfɛ vigile jɔyɔrɔ bonyana olu n'an ka finitigi bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la an bɛna se dumuni ani duwawukalan dɔgɔkun kɔnɔna la o fana bɛna kɛ olu fana y'a dama jamana koba ye tuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ duwawukalan ni dumuni o jama yɛrɛ bɛ bonya ka tɛmɛ mawudu kan tuma dɔ la ka da ni tɔw y'u ka mawudu kɛ jama faba bɛna suru Bamakɔ yan ka na bɛn dumuni ani duwawukalan ma aw kɛlen bɛ ka labɛnba jumɛn fana sabati mawudu tɛmɛnen kɔfɛ walasa ka duwawukalan ani dumuni kunbɛn. ok kan ɲininkali diyara n ye Ala ta kɔfɛ hakilisigi bɛ yen kosɛbɛ ka d'a kan jamana yɛrɛ kɛmɛ ka ko ta ba la kosɛbɛ o hakili sigira n'o ye ɲinan ta yɛrɛ a lakana fanga bonyana ka tɛmɛ san nɔ ta kan alhamdulillah parce que jamana yɛrɛ kɛmɛ ka mɔgɔ minnu yɛrɛ di ka na kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ olu yɛrɛ yiri dɔrɔn o y'anw hakili sigi alhamdulillah donc o la an b'a fɔ labɛn caman kɛlen ye minnu ma y'an sɔrɔ fɔlɔ u hakili ka sigi yan u ka se yan basi foyi tɛ yen ka daminɛ mawulu yɛrɛ ma se o depuis san mawulu kuncɛra an ye ɲinan ta labɛn daminɛ kuncɛtɔ donc disposition bɛɛ talen don mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min o ɲɛnamu na ni tenu b'u la minnu bɛ ni tenu to o fana de ka ca tenu bɛ minnu na kɛnɛ kɔnɔ ye bɛɛ b'i ka jateminɛ la seko la pour que mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min kosɛbɛ donc o la an b'a fɔ nabagaw ye u k'u hakili latigɛ Ala ta kɔfɛ basi foyi tɛna mɔgɔ si sɔrɔ alhamdulillah la donc n bɛ fɛ ka dakurujɛ damadɔ fɔ o côté la o yɔrɔ ye kosɛbɛ parce que bolimafɛnw an ye yɛlɛmali don fɛn caman na kariw n'a jɔyɔrɔw bɛ yen ka se sotaramaw bolimafɛn minnu bɛ yen n'a sɔrɔ n'u bɛɛ tun ɲagami ɲɔgɔn na an ye a caman bɔ ɲɔgɔn na pour que accès bɛ se ka nɔgɔya cogo min bon n'i y'a jateminɛ ka daminɛ Janginɛbugu la fana ka na bila fo 26 mars la o sira in a sira fara bɛɛ lajɛlen minɛlen don accès bɛ se ka nɔgɔya nabagaw ni seginbagaw ma cogoya min na donc o la labɛn caman kɛlen don pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min mais nin bɛɛ la an bɛ foli belebeleba segin an ka autorités ma vraiment o ye ko in ta ba la yɛrɛ yɛrɛ n b'u fo dɛ an tɛ ɲinɛ k'u fo an tɛ saliya k'u fo an n'o fana bɛ ka ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔna na n'u ko an k'a dan yɔrɔ min an bɛ dan yen tuma dɔ la an fana bɛ mɔgɔ dɔw dɔn y'a sɔrɔ olu fana t'o dɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ misɛnninw na donc o ye hakilisigi yɛrɛ fɔlɔ ye parce que an minnu nana k'an bɛna lakana kɛ n'an yɛrɛ dama ma ɲɔgɔn faamu minnu bɛ ka lakana o tɛna lafiya sɔrɔ a kɔnɔ donc o de fɛn yɛrɛ gɛlɛma fɔlɔ ye alhamdulilah Dieu merci labɛn caman kɛlen don mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min alhamdulilah kuma surunya d'accord yanni an ka taa ɲɛfɛ an b'a dɔn karamɔgɔ ka mawuludu a denw fana kɛlen bɛ ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔna la an ka sirifkɛ n'an karamɔgɔ Sherif Ibrahim Haidara ale cunna kɛɲɛbakaw fɛ yen a bɛ san damadɔ ale bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ kɛɲɛba Sherif Ibrahim Haidara a kun bɛra cogo min na ani kɛɲɛbakaw ye kumakan ɲumanw minnu kɛ n'ale yɛrɛ nisɔndiya min yira kɛnɛ kan an bɛ jɛ k'o lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kɛnɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna. N'i y'a ye kɛɲɛbakaw y'a minɛ k'u ta bila u ye jɔyɔrɔ dɔ de y'a la a Seyidi Sherif Iba Haidara ka dugawu kalan kɛnɛ filɛ nin ye kɛɲɛba nin kɛra wasa ye san o san u b'a fɔ ko ɲinan ka di ni salon ye nin ye DGP ka mawuludu tako 6nan ye kɛɲɛba ka kɛɲɛ ni san 2026 ye a Seyidi Sherif Iba Haidara ye kɛɲɛbakaw ka mawuludu dugawu kalan kɛ nka san'an ka sa dugawu jaabiyɔrɔ ma DGP y'a kɔnɔna jɛya kɛɲɛbakaw ye a y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i dusukun ɲɛsin Ala ma ko dugawu jaabi teliya bi bɔ dugawu bi kɛ min ye o ŋaniya yɛrɛ kama o kama DGP y'a kɔnɔnajɛya kɛɲɛbakaw ye wa salon dugawu kalan résultat caman nana kɛnɛ kan nin y'an ɲɛ ɲinan dugawu kalan kɛnɛ kan an b'an sigi k'o jaabi kɔnɔ san wɛrɛ an bɛ kɛnɛ min kan kɛɲɛba
do kalan kɛnɛ do siga t'a la bani de wallahi Aidara do minɛ kɛnɛ do siga t'a la cɛkɔrɔba ɲuman de an tɛ siga la fiyewu k'a fɔ hamitigi dɔ bɛ bɔ ni hami dɔ ye nin kɛnɛ in kan naam ni ala ma min dilan yan siga t'a la bani o de dilanni man ɲi ma o ye cɛkɔrɔba ɲuman de nka hɛrɛ t'o la dɛ siga t'a la ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ parce que fo hamitigiw ka fɛn dɔ de faamu siga t'a la bani de wallahi aw kɛlen don ka ne yɛrɛ min kɛ wasila ye aw ni ala cɛ ne yɛrɛ chargelen nalen don siga t'a la dɔnniba fana kɛ ala ka gɛlisa sabu kɔni donc kuma ne ni aw an bɛɛ de bɛna jɛ k'an taw fɔ siga t'a la kɔni ni min ɲɛna o ye ala ye dɛ siga t'a la iba tɛ sky ni min ma kɛ o ye iba yɛrɛ ka duwawu ye parce que o man ka kɛ sisan n'o kɛra o man ɲi e ma Haidara kuranɛ ko asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum siga t'a la bani da fara tan de wallahi ko kuma dɔ la aw bɛ fɛn dɔ nata ala ne bɛ wari yɛrɛ yɛrɛ de fɛ sisan siga t'a la caman kɔni ala n b'a fɛ ka sanu yɛrɛ kilo de ta koyi wallahi kilo caman ala ne bɛ musoko in na a sɔn dɛ dɛ siga t'a la a mɛnna wallahi a kɛra ban ye wuli walla kɔni ala ne ka nin denko ye a lajɛ dɛ wallahi o kuma o hami sifaya minnu bɛ yen kuranɛ ko kuma dɔ la aw b'a nata ko ala ka nin kɛ aw ye siga t'a la ko k'a sɔrɔ ni ala y'o kɛ o wagati ko aw ka hɛrɛ kisɛ kelen t'a la wuli wali den nin ye tiɲɛ wallahi siga t'a la kuranɛ ko a bɛ fɛn dɔ fɛnɛ kɔ k'aw ka hɛrɛ b'o de la siga t'a la bani den wallahi o tuma an bɛ min ɲini ala fɛ ala e de b'a dɔn min ka kan n'an ye anw kɔni bɛ nin de fɛ wa ala an b'a fɛ nin ne ka kan ye nka ala a bɛ ɲɛ cogo min na o da i ka dugawu kan ala o di an ma amina yarabi ala sɔn nin de y'a kɛ cogo ye dugawu ti bin yan siga t'a la dɛ wallahi dugawu ti bin yan a ti bin dɛ wallahi surutiw de bɛ dugawu minɛ na siga t'a la kɔni jɔn bɛ ka ala wele a bɛ ka ala wele waati min na mun b'a kɔnɔ sigai a dɔnniba furankɛ ne tɛ maa da tɛ se ma ko min yɛrɛ bɛ ka amina fɔ o ŋaniya ye mun ye wallahi Aidara kori dɔ tɔɲɔnen t'a bolo siga t'a la bani de kan ka ɲɛɲini koyi kori dangaden tɛ kan ka siga kori hasidi tɛ sigai kori dabalijugukɛla tɛ wallahi Aidara kɔrɔ ti don ala ko ta sifaya bɛɛ la o tuma duwawu jaabili surutuw de ye siga t'a la bani ala ko a ye ne ala wele n b'aw jaabi mɛ ala ko n bi dɔw de jaabi siga t'a la bani de ne wulibali ye dɛ o de la n ka nin kɛnɛ in sigi o sigi yan n b'a fɔ aw y'a kana siga fiyewu wallahi duwawu ti bin yan a ti bin dɛ cɛkɔrɔba ɲuman den mɛ an k'an yɛrɛkunw lajɛ wallahi o ka kan dɛ cɛkɔrɔba ɲuman den n'o y'a sɔrɔ i b'a dɔn ko i yɛrɛ bɛ fɛn na min man di ala ye dɔ bɔ o la siga t'a la bani de wallahi o bila ta an k'a lajɛ sigai Aidara o ka dɛ wallahi i ko duwawu ti bin ti bin dɛ ne ɲɛ bɛ duwawu jaabi la nin kɛnɛ in kan yan Allahu akbar dɔnniba furankɛ ne ɲɛ b'a la tile tigi o bɛ kɛnɛ kan n ɲɛ b'a la suya tɛ ayi o tɛ n'o tɛ hali sogo ka caya bani de y'o fɔ an ye koyi ko i tɛ sɔn mɛ ɲɛ bɛ kunkolo minnu jɔlen na a ye ninnu lajɛ tile kɔrɔ wallahi concert bɛ se ka ninnu jɔ yan ayi a t'a kɛ fiyewu u mago t'a la o mɛ mɔgɔw jɔlen don jɔn kama ala ɲɛda siga t'a la bani de wallahi o tuma o ala b'an filɛ ni ɲɛ dɔ ye nin kɛnɛ kan Allahu akbar an bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛ ba don siga t'a la mawuludu duwawu kalan don ala k'a minɛ o ma amina yarabi o tuma an bɛna don hadara kɔnɔna na a kana ɲinɛ dɛ avion bani de avion a bɛ ne ti ka duwawu minnu mɛnɛ kɛ ne t'o la dɛ dɔnniba furankɛ parce que an filɛ tile la nin ye ala b'a dɔn mɛlɛkɛw b'a dɔn k'an b'an sɛbɛ la e ka n'i sigi ka ala ne kɔni a kɛ tɔli n bɛ tɔliso ti ɲini o tɛ ɲini yan bani de château étage kɛlɛ château an bɛ château de fɛ ayiwa ala
hali ni ye sanu kulo kelen ɲɔgɔn di ne ma o b'a bɔ walima kulo kelen di ɲini ya aw kana jigi tigɛ yan o tuma a ye kuru ɲini Ala fɛ ne yɛrɛ bɛna saba kan an bɛna tunu ka don Ala ka gindo kɔnɔ mais ni wari sɔrɔla aw kana tunu dɛ caman nana n'a taw ye nka caman ma ye dɛ o tuma Ala ka bɛɛ ta ɲɛ o tuma an bɛna don ni nisɔndiya min yɛrɛ kɛra ka ban a banna o Ala mago bɛ dusukun de la tan o tuma an bɛna don hadaratura bandenya kɔnɔ min b'i fɛ a fɔ Ala y'an ka to Ala ma miniti 2 Sherif Ibrahim Haidara Iba ni tun ye a donni Keɲeba a k'i baaraw kɛra cogo min na o de tun ye nin ye k'an to jɛmukan kɔnɔna la an tun bɛ ka an ka maa welelen n'o fana kɔnɔ n'o ye ACD mɔgɔw ye Saliya Mariku ani a ka jama sera kɛnɛ kan an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ani aw ka tɔn yɛrɛ jumɛn ACD ye yɛrɛ jumɛn. D'accord, an b'a fɔ ko salamu alaikum an bɛ jama bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔ kan an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ye Saliya Mariku ye Bangoni Janginɛbugu jeunesse sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ne ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la association ba dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko ACEID association citoyenne pour l'essor intégral de Bangoni Janginɛbugu o président ye ne ye bi wulada in na an bɛ yan communauté bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Janginɛbugu bɛɛ tɔgɔ la parce que association in bɛ Janginɛbugu bɛɛ lajɛlen de représenter an ka rôle a tɛ se ka fɔ ka se a dan na d'abord an bɛ an ka sababu ɲuman fo n'o ye Cheikh Sherif Usmane Marani Haidara ye an yɛrɛ fa ale min kɛra sababu ɲuman ye anw fana ye kunnaja sɔrɔ ka don mawludu ni ziyara baara kɔnɔna la dugu baaraw kɔfɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ ni Ala y'i sen don nin baara in na i b'a fɔ ko Ala ni cɛ o ye kunnaja de ye donc mɔgɔ min kɛra an sababu ɲuman ye o la an b'o fo a n'a ka denbaya Ala ka si ni kɛnɛya di an n'u ma n'o bɔra ye ACD yɛrɛ ye tɔn min bɛ sifinnakaw kofɔ kosɛbɛ an ka baara ye min ye mawludu ni ziyara kɔnɔna la o de ye circulation bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yanni mawludu ni ziyara cɛ an ka baara fanba ye ka dugu yɛrɛ ka dugudenw sensibiliser parce que n'i ye a jateminɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ jatigilaka ye Bangoni Janginɛbugu siga t'a la denw de ye donc anw de ye jatigiw ye anw de bɛ se ka baara nɔgɔya an fa bolo kosɛbɛ ni sensibilisation ye ni mobilisation ye d'abord an bɛ mobilisation kɛ ka sensibilisation kɛ dunan minnu bɛ na u yɛrɛ u donyɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo di parce que jama ka bon bɛɛ ɲɛ b'a la donc an bɛ sensibilisation kɛ ka se ka dunanw k'u bisimila ka ɲa n'o bɔra dunan ninnu u bɛ se ka tɔbɔtɔbɔ cogo di u bɛ se k'u ka pèlerinage kɛ bonya ni karama kɔnɔna la ka segin ka taa u seginyɔrɔ la lafiya fana kɔnɔna la o ye an ka wulikajɔ dɔ fana ye an bɛ tila ka wulikajɔ kɛ tuguni an ka sira ninnu a ka dɔgɔ kasara bɛ se ka nɔgɔya a sanfɛ cogo di donc o tɛ taa mobilisation kɔ minnu ka bolifɛnw bɛ jɔ sirada la minnu bɛ gidɔrɔn sanfɛlaw kɛ baara yɔrɔw ye i b'a dɔn an bɛ wagati min na i komi sisan diɲɛ baara foyi tɛ min ka nɔgɔ hali n'i ko adamaden dɔ ma ko karisa ye nin bila nin ta ka bɔ yan o b'o kɛ gasi ye donc f'i ka mɔgɔ la faamu fana ni bonya ni karama de ye surtout communauté kɔnɔ donc an b'o wulikajɔ fana kɛ pour que sira bɛ se ka libérer cogo min na bolifɛnw bɛ don lafiya la ka bɔ cogo min na an ka rôle dɔ fana ye ka sécurité kɛ parce que an ka tɔn récépissé o bɛ an ka récépissé la o b'an ka baara kɔnɔ ka fara an ka polisilakaw kan ka jɛ k'u dɛmɛ baara la cogo min na dugu yɛrɛ bɛ se ka sécuriser cogo min na bon n'i ye a jateminɛ dunan minnu bɛ na an bɛ fara an balima vigiles kan ani an ka polisilakaw kan komi o baara ninnu o bɛɛ fana tɛ se ka fɔ jabaranin na o duguma baara ka ca kosɛbɛ donc an bɛ fara olu fana kan o baara bɛ se ka kɛ kɛcogo min na dunanw séjour kɔnɔna la u kana se ka gɛlɛya sɔrɔ an bɛ exemple dɔ ta n'i y'a jateminɛ sisan don kɔnɔ foro la an y'an tɛgɛ da bandi min kan n'an k'an b'a jate peut-être a bɛ mɔgɔ 40 bɔ u bɛ na dɔrɔn ka mɔgɔw ka téléphone k'a puruti jama ka bon u b'a puruti dɔrɔn u bɛ tunun donc u bɛ dɔw ka saki fana puruti donc an bɛ mɔgɔ dɔw fana bila civil la olu bɛ se ka o baaraw kɛ kɛcogo min na ACD ka baara mawludu la n'an k'an b'a fɔ an da tɛ se ka se a bɛɛ ma a ka ca kosɛbɛ bon n'i ye mawludu yɛrɛ fana jateminɛ
fɛti min don fɛti sɛbɛ b'a kɔnɔ kulonkɛw fana b'a kɔnɔ o de la ɲinɛ an ye wulikajɔba fana kɛ a bɛɛ b'a dɔn an ka cɛkɔrɔba a bɔra Côte d'Ivoire sisan mawuludu la donc an ni Ivoirien ɲinɛ fadenya de bɛ yen parce que an minnu ka escorte tɛ ɲa ni anw ta ye donc o de la an kɛlen don ka mobilisation ba fana kɛ karamɔgɔ n'a bɔra ka so fo ka se stade la a bɛ escorte cogo di hali ni mɔgɔ kana maga ka mobili la donc o fana bɛ an ka baara kɔnɔna la o de la an ka escorte an b'a fɔ a bɛ ɲa ni Ivoirien ta ye ni Ala na kira sɔnna ma ne b'a ko fɔ Ivoirien kulo la Ivoirien b'a la n'Ala sɔnna u kulo b'a la tɛ u b'a ye fana de n'i y'a ye an ka motoba bolila ninnu i ɲɛ bɛ bracelet min na an tɛgɛ la nin minnu bɛ yɛlɛ moto kan olu ta ye verti de ye a filɛ n balimakɛ tɛgɛ la voilà donc ni i ye verti ye minnu tɛgɛ la dɔrɔn kɔrɔ k'olu ye an ka motard bolilaw ye minnu bɛ karamɔgɔ escorte a ka mobili côté fila bɛɛ ɲɛfɛ ani kɔfɛ fo ka se stade la olu bɛ nin don bon i bɛ orange ye minnu tɛgɛ la bon olu ka baara ye sécurité ani circulation bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu ka baara ye o ye o dɔrɔn tɛ n'i ye a jate minɛ janginɛbugu kɔnɔ bi an ka musokuntigi vraiment an b'a fo dante foli min na ani an ka dugutigi an ka musokuntigi Korotumu Tarawele ale de wulila ka fara jeunesse kan nin baara min filɛ ka kɛ ni dunanw bɛ ka na k'a b'a ɲini janginɛbugu ka bɛɛ fɛ ka fara jeunesse kan minɔgɔ kana dunan foyi sɛgɛn a ma tɛ kɔngɔ ma wa u ka si yɔrɔ ɲuman fana la donc ka si yɔrɔ ɲini ka di dunanw ma o ye an ka baara fana ye parce que an bɛ dugu bɛɛ lajɛlen de représenter donc an ka baara kɛnyɛrɛye de don ka an yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ ka baara la o de don parce que Ala ye nin kunnaja de di anw ma ni nin mawuludu in kɛr'i kɔrɔ k'i sen ma don a baara la i sigilen ɲɛna o ye kunnangoya de Ala k'an kisi o ma donc an ka wulikajɔ kɔni an b'a kɛ fo an se an fɛn bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ta fangaw di hali bi degun minnu bɛ baara kɔnɔ Ala k'olu bɛɛ lajɛlen ban denmisɛnninya mago bɛ kɛnɛya la Ala ka kɛnɛya dafalen di an ni aw ma walasa aw ka se ka nin baara in kɛ an bɛ segin ka na an ka an bɛ segin ka na i ma kɔfɛ ni Ala sɔnna an bɛ segin ka na an ka vigiliw la Seba Konare an b'a ye vigilia baara kɔnɔna la tuma dɔ ni maaw bɛ don jamana ko na aw bɛ fuyeli kɛ tuma dɔ la ka maaw fuye k'u lajɛ fuyeli fana lajɛli tun bɛ fuyeli na Sumati ka ɲɛ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala k'an bɛ sababu ma voilà fuyi bɛ kɛ kun min kama a bɛ kɛ kun caman kama fuyi an b'a kɛ ni bolo ye an b'a kɛ ni mansin ye n ye jamana jateminɛ jamana an bɛ bolo min ka bi jatigɛ kow ka ca kosɛbɛ voilà donc n'o bɛ yen nɔ ka ban bamananw ko janto yɛrɛ la kɔrɔ ko de ka ɲi donc an bɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ donna ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ka se an ka jama fɛn ka kori yɔrɔ o yɔrɔ donc an bɛ donna minnu dilan na an bɛ fuyi ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen la an b'a kɛ ni mansin ye an b'a kɛ ni awa bolo fana ye cɛw ye fuyeli kɛ cogo min na o fana ye fuyi kɛ ten nɔ a dabɔkun ye c'est à dire mɔgɔ minnu min na ni fɛnjugu b'u bolo a dɔ la n'an ye fuyi kɛ caman bɛ yen nɔ olu ta bɛ da sira la sabu jamana bolo an tɛ hakilisigi bolo ka kosɛbɛ ten kosɛbɛ ni an ye mɔgɔw fana fuyi kɛ tan nɔ bolofɛn minnu minɛ an bolo i b'a sɔrɔ an bɛ kɔli b'an bolo ka nɔrɔ fɛn ninnu na a kɛra fɛn maramafɛn dɔw bɛ yen i b'a jateminɛ a tɛ fɛn tiɲɛ mais n'a donna jamana a bɛ kɛ tiɲɛni kɛ fɛn de ye donc o la fuyi sira kan n'an y'o fɛn ninnu sɔrɔ an bɛ olu minɛ ka sɛbɛnniw k'o kan ka minɛ ni e min bolo i tɔgɔ ni jamu b'i k'a kan ani i bɔyɔrɔ donc n'i bɔra k'a fɔ n'i b'i segin i bɛna sɔrɔ yan a dɔ la dɔw bɛ taa k'a sɔrɔ u ma segin ka na parce que ni jama girinna kan a bɛɛ n'i ta fan de don bon yɔrɔ fana b'an bolo yɔrɔ labɛnnen don k'o kunnafoni di awa taa ni ka seginbaga ninnu ma k'a fɔ n'i m'a sɔrɔ nin yɔrɔ in na a dɔ la n'i taara nin yɔrɔ in na i b'a sɔrɔ yan caman bɛ taa o bɛ taa sɔrɔ ɲini voilà fuyi bɛ kɛ ka da kun min kan a kun ka se ka basigi kɛ jamana cogo min na ka se ka mɔgɔ minnu bolofɛnw lakana mɔgɔ jugu kana se ka don jamana cogo min na ani tɔɔrɔ fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo ka se ka olu bɔ jama cɛ la fuyi bɛ kɛ ka da nin de kan aw ka baaraw kɔnɔna la hali bi aw ko ka hadamadenw kɔlɔsi ani u bolominɛw Bilal ni maa min bolofɛn tununa misali a ka fɛn buruna kɔ wala a ka fɛn dɔ tununa jama la yen nɔ wala a y'a bila yɔrɔ la a ɲinana kɔ labɛn jumɛn fana bɛ aw bolo walasa a tigi bɛ se a bolofɛn lasɔrɔ nɔgɔya bolo ma cogoya min na
Ok, alhamdulillah. Il avait un chama kelen lo ambulo siraka. Ya jateminɛ mɔlu yɛrɛ mana tɛmɛ fɛn tulu dama bi kɛ ka daminɛ an pièces la katirinaw biométriques fɛn caman caman ni téléphone c'est trop parce que jama mana caya ka ban mɔgɔw bɔ waati terrain na bousculage bi kɛ dɔw bolo fɛn bɛ tila o la o bi bibi n'aw y'o fɛn o fɛn ta an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ wɛrɛ b'an bolo bangɔnina ye a bɛ taa mara o magasin kɔnɔ yen donc ni kɔni sera yen ni ye vigile fɛn o fɛn ye ɲininkali kɛ n bolo fɛn dɔ tunun na donc i kan ka lasɔrɔ cogo min an bɛ bila ɲɛ ka taa yen donc a bɛ taa lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ yen n'a kɔni bɛ yen tigitigi k'i ta de don a bɛ segin ma fana o labɛnw kɛlen don n'an ye min sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ o mara yɔrɔ b'an bolo ni min fana tɔmɔna ka na d'a ma an bɛ taa mara yen de voilà a bɛ ten o cogoya la. Bambara fuyeli ninnu ani bolofɛn tunu an balakaw fana jɔyɔrɔ ye jumɛn aw fana kɛlen bɛ ka labɛn ɲuman sabati o yɔrɔ fanfɛla in na. Alhamdulillah i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɔra k'a fɔ cogo min na o kelen de don musow fana ka côté la n'i bɛ don an b'i f'u ye ni maramafɛn b'i bolo an b'a minɛ kɔli b'an bolo an b'i tɔgɔ ni jamu sɛbɛn a la n'i bɛ bɔ n'i sera ka bɔ n'o da ye i bɛ n'i ka fɛn sɔrɔ an bolo n'i ma bɔ n'o da yɛrɛ fana n'i sera bangɔnina k'a fɔ vigile de ka fɛn minɛ n tɔgɔ b'a la i bɛ taa lasago yɔrɔ la u b'a i tɔgɔ fɔ k'a ta k'a d'i ma nin yɔrɔ la an b'an profiter ka minnu tɛ sɔn fuyeli ma fuyeli kun tɛ k'an bɛ se baara la ou bien k'an tɛ sɛgɛn fuyeli kun bɛ pour que an bɛ se ka an yɛrɛ lakana ka tila k'an na minnu bɛ n'a karamɔgɔ kanu kama ka se ka bɛn lakana bɛɛ k'a to ni vigile bɛ karisa nangi fuye a kana digi la fosi tɛ i yɛrɛ min ye kɔlɔsi o yɔrɔ la n b'o message lase mawulududen bɛɛ lajɛlen. Président an bɛ segin ka na président yɔrɔ Dukure baara o baara dekun ni gɛlɛyaw tɛ ban a kɔnɔna la vigilance baara in kɔnɔna la gɛlɛya ni dekun dɔ b'aw kan baara in kɔnɔna la n'o bɛ yen o ye jumɛn ye. Ala k'an bɛ sɔgɔma vigilance baara in kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ dekun tɛ anw kan parce que an tugura an karamɔgɔ Hayidara kɔ ani an ka nafolo k'a fɔ vigilance baara in an b'a kɛ fo ka se an ka saya ma tant que n'an bɔlen kɔni bɛ yen kala t'ale n'a ka jamakulusi wasi donc foyi tɛ bɔ o kɔnɔna na k'o ye gɛlɛya anw ma kosɛbɛ an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na bien vrai que fɔlɔfɔlɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɔtɔ u bɛ ɲɔgɔn digidigi cogo la mais ɲinan an ye labɛn min kɛ salilahu an b'a jigiya o ti y'a kɔnɔ baara min bɛ kɛ lafiya ni hɛrɛ kɔnɔna na ka bɛɛ se seyɔrɔ la donc an b'a f'i ye dakuruɲɛ fila dɔrɔn k'a fɔ vraiment vigilance baara kɔnɔna na fɛn tɛ min ye gɛlɛya ye parce que an tɛ foyi tɛna an ma tant que n'an ma sa k'o ye gɛlɛya anw ma voilà inchallah an bɛ segin na Saliya baara o baara gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔna la aw ka baara in kɔnɔna la gɛlɛya dɔ b'aw kan baara in kɔnɔna ni gɛlɛya dɔ b'aw kan o ye gɛlɛya jumɛn ye. Bon i y'a fɔ cogo min na ɲɛnama dafaliya ye Ala de ta ye kosɛbɛ gɛlɛya tɛ ban baara foyi la gɛlɛya minnu bɛ se ka na anw kan baara in kɔnɔna la n'an bɛ se k'o fɔ o de ye dunan minnu bɛ na tuma dɔ la i b'a ye dunan minnu bɛ na u tɛ yɔrɔw dɔn kosɛbɛ donc an b'an profiter an b'a fɔ dunanw ye n'u ye tenue ye mɔgɔ o mɔgɔ la a kɛra vigile tenue ye a kɛra fɛn o fɛn ye min bɛ f'u ye u ka baara kɛ n'a ye n'u ye baara kɛ ni a ye a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ yen olu bɛ bɔ yen gɛlɛya wɛrɛ bɛ an kan sira wɛrɛw fɛ o gɛlɛya ye jumɛn o tɛ anw kelen o gɛlɛya o bɛ bɛɛ kan o ye transporteurs ka nouveau ye an tɛ sɛgɛn o la an ni u ye sigi caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ la an bɛ Safo mairie fo parce que ziyara ni mawudu yan'a ka daminɛ an ye labɛnw sigi an y'a kɛ olu ka mairie de la ni Jalakɔrɔji jeunesse ye ni Safo jeunesse ye ni Doɲumana jeunesse ye ka fara Bangɔni jeunesse kan donc transporteurs gɛlɛya dɔ b'olu de fan fɛ nin yɔrɔ la an b'an profiter an bɛ message passer ni baara in ni jama tun ye 100 ye semaine nata jama bɛ kɛ 1000 de ye parce que bangeli de kɛra sisan an bɛna ale denguli ani duwawu kalan na bɛɛ b'a dɔn o jamako ye min ye an ka karamɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ n'o ye Ahmed Tidiane Hayidara ni a balima tɔw ye olu bɛɛ de bɛna segin ka na sa an bɛ baara in tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'a ɲini transporteurs fɛ adamaden garisigɛ ye min ye i tɛ se ka taa k'o to cogo si la u ka taga dɔɔni dɔɔni u kana surcharge kɛ consigne min bɛ di u ma siradajɔlaw fɛ n'o ye anw ni vigile la ka se fo polisi ma vraiment
consigne ninnu lamɛn n'o kɛra an ka laɲini ye min ye o bɛ sabati parce que mɔgɔw tɛ min dɔn ni kala ye mɔgɔ kelen wagasi mawuludu jama la a bɛ min da karamɔgɔ nin kan ala de b'a dɔn donc k'a ye k'a fɔ ko accident dɔ bɛ taga k'o kɔnɔ k'o sababu kɛ mɔgɔ dɔ ye vraiment gɛlɛya b'a la o de la an ka wulikajɔ ni an ka sensibilisation fɛ bɛɛ y'a ye ɲinɛ ziyara donna hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la accident kelen de kɛra an b'a fɔ ko alhamdulilayi o accident yɛrɛ o ma juguya sotarama dɔ de ye sira bila excès de vitesse fɛ yanni ka don safo donc i sira bila ka taa ni tigi tan ka taa ni mun falen don ala ka ko kala ma mɔgɔ si wagasi ka taa ni bolila ale de binna k'a yɔrɔ dɔ tigɛ mais basi foyi ma bɔ a la o kɔfɛ yɛrɛ a wulila k'a ka baara kɛ bon o excès de vitesse min n'i y'a jateminɛ ala k'an kisi teliyabagatɔ k'i bɛ turu 3 kɛ n'i y'i kɔlɔsi i ka turu 1 yɛrɛ o tɛ s'a dan ma i ye bɔlen ziyara ni mawuludu baara la pewu donc baara in fanba yɛrɛ a bɛ transporteurs bolo an tɛ sɛgɛn o la an tɛ ɲinɛ o la an b'o fɔ transporteurs ye vraiment u ka taga dɔɔni dɔɔni o de ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye pour que baara in bɛ se ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la cogo min donc sinon gɛlɛya foyi t'anw kan alhamdulillah an bɛ aw la dɔnniya hali k'a fɔ ko an ka nin jɛmukan a sponsor officiel o ye Temira ye Temira ye te jamana kɔnɔ te min ni a dogolen tɛ sɛgɛn mana kɛ cogo cogo aw ka baara ye farikolo lasɛgɛn kelen ka farikolo lasɛgɛn kɛ walasa ka farikolo lafiya kosɛbɛ ni Temira premier na deuxième na troisième sɔrɔ kan min a bɛ lafiya nati farikolo kosɛbɛ donc aw wajibiya Temira aw b'a san dɛ inchallah a bɛ sa dɛ o de nana ka na jɛmukan in sponsorisé n'aw tɛmɛtɔ aw bɛɛ ka paquet kelen kelen san aw fɛ ka taa n'a ye ka taa di denbayaw ma an bɛna an balakaw fɛ Banbera a b'a dɔn musow ka baara tuma dɔ la a ma nɔgɔn degun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ musow ka baara fana tuma la a ma nɔgɔn aw ka baara in kɔnɔna la degun tɛ aw ni musow ni degun b'aw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ aw ka baara in kɔnɔna la wa i n'a fɔ fuyeli wala labɛn cogoya aw sigi yan aw ka doni da fɛ aw k'a kɛ tan aw k'a kɛ tan degun dɔ b'aw ni musow cɛ baara in kɔnɔna la wa. Alhamdulilayi an bɛ Ala fo i n'a fɔ président y'a fɔ cogoya min na an ni dilen de don an nafolo a bɛɛ sirifukɛ in n'a ka denbaya o kɔfɛ foyi t'an sɔrɔ ko b'an tɔɔrɔ mais an b'a ye k'a fɔ faamubaliya dɔɔni de bɛ yen quoi n'an kumara ɲɔgɔn fɛ f'an ka dɔn ko tentigi ninnu si tɛ mɔgɔ si bila sira kan sira min b'a to i bɛ degun sɔrɔ ni tentigi fɛn fɛn ye consigne di mɔgɔ min ma o ka to o la sinon ni fɛn fɛn y'an sɔrɔ an jɛlen don hali n'an sara an jɛlen don a ye karamɔgɔkɛ in kama quoi parce que ale ye degun min ku kɔrɔlen an tɛna ku o la tuguni an b'a bila faamubaliya minɛn de kɔnɔ an bɛ mun fɔ halisa n segin ka kuma kɔrɔlen nɔfɛ vigile ko k'i fu ye fuyeli kɔni an ka jɛ n'a ye cogoya bɛɛ lajɛlen an tɛ ye komi fuyeli ka d'a ye mais an bɛ lakana de kama an tɛ sɛgɛn o fɔli la. kosɛbɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn Bilali tun ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna la an bɛ segin ka na i ma dɔɔni an ko lakana tigilamɔgɔw minnu bɛ na n'o ye an ka jamana fini tigilamɔgɔw ye olu ye maa caman bila ka na yala aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ kɔlɔsili kɛ olu bɛ kɔlɔsili kɛ aw dun olu ye faso taw ye aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenw ye yala gɛlɛya tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛ ɲɔgɔnya la. Dieu merci. Gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ wa gɛlɛya yɛrɛ tɛna na ni ɲɔgɔn cɛ so an bɛ ka ɲini ta ye fɛn kelen de ye ɲinifɛn fana ye kelen de ye mɔgɔw ka se ka lafiya o la e bɛ fɛ mɔgɔw ka lafiya ne fana b'a fɛ jama ka lafiya an tɛ se ka gɛlɛya tɛ se ka na o donc a kɛra an bɛɛ kunnadonni de ye kelen filanan yan'an ka don baara kɔnɔ an ye sigi caman de kɛ ka plan caman tracer mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo di an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ minɛn jumɛn kɔnɔ donc o baara bɛɛ kɛra ka kɔn an donnen cérémonie kɔnɔna na o la gɛlɛya tɛ se ka na ɲɔgɔn faamu bɛ yan 100% yɛrɛ ɲɔgɔn faamu bɛ yen voilà o ye jaabi ye sisan waati ye an minɛ dɔɔni nka yanni an ka bɔ kuma kɔnɔna la an bɛna kuma di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma miniti kelen kɔnɔna la message cikan jumɛn bɛ aw bolo k'a lase jama min bɛ na la mawuludukɛ jama min denguli jama ani jɔkala jama min bɛ na la message min bɛ aw bolo k'a lase u ma walasa baara in bɛ se ka nɔgɔya olu bolo a bɛ se ka nɔgɔya aw yɛrɛ bolo cogo min na an b'a daminɛ Saliya la. D'accord, Saz, merci beaucoup. Non. D'abord message laban min bɛ an bolo wula in na kɛnɛ kan o de ye an bɛ message daminɛ population yɛrɛ la fɔlɔ. An b'a ɲini population fɛ u ka fara force de l'ordre kan
ka fara vigile kan ka fara jeunesse kan an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ jateminɛlikɛla ye jamana ni a wagati yɛrɛ cogoya kama jama min mɛnalen dimanche ani ntɛnɛn a jama ka bon kosɛbɛ donc an ka fara ɲɔgɔn kan baara in a bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ la cogo min parce que an b'a fɔ alhamdulilayi a donna hɛrɛ la an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la communauté parce que anw minnu ye bɛɛ jatigi ye anw de kan ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ anw bɛ anw minnu fɛ an ka du kɔnɔ anw de kan ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ f'u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ na bɛɛ tɛ malududen dɛ bɛɛ nakun tɛ nin ko in ko ye a bɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛlaw bɛ jama la donc an b'a ɲini population bɛɛ fɛ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ i ka du kɔnɔ k'a nana nin ko in na n'i sigalen don a la n'i yɔrɔ la k'a taabolo m'i diya gɛrɛ vigile la ou bien i ka gɛrɛ jeunesse la joona ou bien ni faamaso min i bɛ se k'o lasɔrɔ joona i kɔni i ka kofɔli kɛ joona ni e ma kofɔli kɛ joona ni bɔ nana k'a kalama k'a fɔ ko e ye nin dunan in ladon ko dunan ɲɛnama tɛ e yɛrɛ bɛ se k'i ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la alors que karamɔgɔ ka laɲini tɛ duguden dɔ ka degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna la donc o tɛ an ka laɲini ye ka tila k'a fɔ pèlerins fana ɲɛna minnu bɛ na ka bɔ jamana diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ e nakun ye min ye to o sira kan i nakun ye mawuludu ni ziyara de ye vraiment i ka bɛɛ ka basigi yɔrɔ kelen ni terrain taga bɔra la u kana taa sira wɛrɛ fɛ kana taa i sen don ko wɛrɛ la i nakun ye min ye n'i tor'o kɔnɔ a ka ca ala fɛ séjour bɛ ban ka sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la an bɛ bɔ kuma la ni min ye wulada in na o de ye an ka autorité fo an balimakɛ y'a fɔ baara in daminɛ ni bi cɛ ani autorité an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ surtout les plus hautes autorités u ye dispositif min di ɲinɛ mawuludu la bɛɛ y'a ye olu ka cidenw de fana ye commissaire minnu bɛ anw fɛ yen maire minnu bɛ anw fɛ yen an b'an profiter o la an ka commissariat fila n'o ye Korofina ani commissariat de Bangoni an b'u fo u ka cidenw de ye olu ye parce que olu tɛ dugumala sɔrɔ mais u ka ciden minnu fana bɛ duguma n'olu ye baara kɛ n'u ka laɲini ye a ka ca ala fɛ baara bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'o de fɔ ko mara ka segin so maraden ni marakɛlaw na aw surunyara ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ gɛlɛya caman bɛ yen u bɛ bɔ baara kɔnɔ donc a ka maraden minnu bɛ yen n'o ye anw ye a n'a ye minnu bila baara la n'o ye commissaires ye ani maires ye ani dugutigiw ye an bɛ ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ bɛɛ fo salon an sigira nin kɛnɛ kelen kan ala ye ɲinɛ yira an na an bɛ ala fo la an sigira ɲinɛ fana san wɛrɛ ta fana ala ka o yira an na an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu min kɛra an bɛɛ sababu ɲuman ye an b'o fo Cheikh Sirou Ousmane Marane Haidara n'a ka denbaya ala ka si ni kɛnɛya di u ma mɔgɔ o mɔgɔ y'i bolo don ɲinɛ mawuludu baara la mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen taara la mɔgɔ o mɔgɔ hakilina dɔ donna a kɔnɔ pour que baara in bɛ se ka ɲaɲa cogo min na ala ka bɛɛ sara ni yɛrɛ ŋaniya n'o ye anw communauté n'o ye jeunesse yɛrɛ anw de gagnent don ni bɛɛ ye anw de ye kupu ta parce que baara in ye anw de ta ye ala y'anw de kunnaja ka don baara in kɔnɔ donc n bɛ baara ɲɔgɔnw fana fo n ka commission d'organisation ɲɛmɔgɔ ɲinɛ n ye o de kɛ Jibril Kulubali ye Jibijan ale de ye n ka commission ɲɛmɔgɔ ɲinɛ baara in yɛrɛ kɔnɔ n b'a fo ka wale ɲuman dɔn a bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a se ɲɛmɔgɔyaso ma ko an wasara n'a ye n'ala sɔnna an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn wa aw hakɛto waati an ta dɔɔni président welekan laban jumɛn b'i yɛrɛ bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma d'accord welekan bɛ lase an bolo k'an si bɛɛ lajɛlen ma toujours an bɛ min fɔ o de ko in bɛ dabɔra adamaden bɛ lafiya cogo min an bɛ fɛti min yɛrɛ n'o kɛra Mamadu kisi ni nɛɛma kan a na kun tɛ foyi ye diɲɛlatigɛ bɛ kɛ lafiya kɔnɔ cogo di bon an karamɔgɔ fana a ka laseli bɛɛ n'i y'a bɛɛ la a bɛ kɔrɔ ye ɲɛnama bɛ nɔgɔya cogo di adamadenw ma ni an tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ donc an minnu bɛ u ɲɛfɛ jama ɲɛfɛ u lakana n'o nana u ka bɛɛ lamɛn ase dɔ fara tenitigiw ni vigile kan u ka bɛɛ lamɛn ni hakilila ni taasira min juru la u ka jɛn n'a ye ka taa o sɔrɔ min fɛ n'ala ka jɛ labɛn min kɔni kelen don ni bɛ o labatu basi foyi tɛ bɔ a la baaraw ɲɛ bolo donc an bɛ tila ka min fɔ k'a da jama bɛ kɛnɛ kɛnɛ bɛ sigi i ka kɔnɔna kɛnɛ kɔnɔ ni kɔnna ka na i bɛna lafiya la ni kɛnɛ fana bɛna ka girigiri ka bɔ mɔgɔw k'o dabila n'o kɛra bɛɛ bɛ se lafiya la i ka kɔngɔna i kana kɔnɔ bɔ jama bɛna don dɔ min n'a fɔra bɛɛ ka bɔ e kun ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya b'a la mais ni ba sigira ka bɔ don dɔ ni n'ala sɔnna an mago laɲini min na
ala b'a nɔgɔya baara in ala ka daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la an karamɔgɔ n'a bɛɛ lajɛlen kama i tabu ka sallallahu alaihi wasallam ko na wele kan min fana bolo kala se nabaw bɛɛ lajɛlen alhamdulillah jalo y'a fɔ cogo min na Usman Kan ani folikan de ka di se nabaga bɛɛ lajɛlen ma o de ye k'a fɔ mawulu kun donna hɛrɛ la cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kuma hɛrɛ la ten o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ min kɛra sababu ye ka an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an ka muso kelen den k'an ka tigɛ kelen kɔnɔ kisɛ ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala k'a simaya ala ka sijan ni kɛnɛ ani laban ɲuman ala k'o d'a ma yarabi ala kana silamɛya tiɲɛ tabaga b'a ka dun kɔnɔ yarabi ala k'an bɔnɲɔ ka bɔnɲɔ nɔfɛ tuguba fo ka taa se lahara jɔjɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka segin ka télécirifila yɛrɛ fo vraiment a ye an ka nin plateau min sigi tan dɔ a diyara n ye a bɛnna ma sabu a dabara de mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo di an ka baara taacogoya kan anw b'o de ka se ka mɔgɔw lafiya an tɛ ka tɔɔrɔ se mɔgɔ si ma donc fana n'an ye tɔɔrɔ se mɔgɔ ma an bɛ yafa ɲini o yɔrɔ ninnu na gɛlɛya minnu tɛmɛna mɔgɔw ka yafa ma dabangama ko tɛ quoi dabangama ko tɛ donc a ka yafa fɛn y'an ma an t'a fɛ ka gɛlɛya se mɔgɔ si ma voilà dakuruɲɛ kelen foli b'an bolo ka se bɛɛ lajɛlen ma fana an balima a selen mɔgɔw n dɔgɔkɛ n'o ye Saliya Mariko ye vraiment an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn depuis an ye baara ninnu daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka se fɔ sisan ma kun wula fɛ n y'a wele ka nin ci ɲɛfɔ an ɲɛna k'a fɔ an bɛ fɛ ka na plateau la nɔ k'a jija ka élément labɛn an kana ɲɔgɔn fɛ a nana ka na wele jaabi n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛɛ kun ye baara ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na de hali bi ala k'an mɛn sira in kan ala k'an mɛn sira in kan ala k'an don kanu na kira bonya na sallallahu alaihi wasallam ne ba wele kan laban min fana bolo kala san bɔra ko ma kɛrɛnkɛrɛn laban min bɛ bolo k'a lase jama ma mawuludu donna yɛrɛ la cogo min an bɛ dugawu kɛ ala ka kuncɛ yɛrɛ la dunan minnu fana bɛ sira la n'olu bɛ ka na den wuli ni dɔw ta la an bɛ min f'u ɲɛna bɛɛ ka na dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma do ko n'i bɛ fɛ ka se joona k'i bɛ taa dɔɔni dɔɔni o la i bɛ se ka bɛn nin waati bɛɛ lajɛlen n'an bɛ bɔ an ka bɔ dɔɔni dɔɔni an ka don ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n'an ko k'an bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na ni gɛlɛya ye ka sɔrɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye belebele ka belebele ale min kɛra sababu ɲuman ye k'an bila nin sira in kan an kana taa karamɔgɔkɛ wajibi wɛrɛ taga ka di an kana taa o nɔfɛ an k'a to a bɛ mun fɔ an k'a lamɛn ka se ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra ale ka laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ an bɛ télécirifila bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ maliyɛn diɲɛ fan bɛɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ kunbɛn inshallah o diyara n ye Bilal a bɛ kuma kuncɛ e kan wula in na e fana wele kan laban min fana bolo k'a lase nabaw bɛɛ lajɛlen ma wele kan laban min bɛ ne bolo o ye an ka daminɛ transporteur la o ka sabali ka na dɔɔni dɔɔni parce que n'a ye jama sɔnna ka wari b'u kun ka e ka mobili louer k'u bɛna événement kɛ yɔrɔ danaya dɔ de y'o se i ma o danaya in bɛɛ ka jija ka to o danaya minɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ hakɛ min sigi boli hakɛ la u kana tɛmɛ o kan n'o kɛra an bɛɛ bɛ na hɛrɛ kɔnɔ ka segin hɛrɛ kɔnɔ mais ne ko bɛ vitesse ba ta ka na n nana retard la o ka fisa a ma se ye dɛ donc ka boli dɔɔni dɔɔni n'u fana sera yan e ti dugu kɔnɔna dɔn n'i k'i bɛ sira fara wɛrɛ bɔ i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min dɔw bɛ tunun dugu kɔnɔ u bɛ mawulu séjour bɛɛ kɛ k'o ɲini donc n'i nana i ba sigi yɔrɔ kelen ani denbatigiw denmisɛnnin fitininw minnu bolo yen ani muso lajɔlenw jamana u ka hakili t'u yɛrɛ la mɔgɔ jama bɔ waati olu k'u ba sigi ni jama dɔ bɔra jama na o b'a sɔrɔ ka bɔ donc ne tun bɛ wele da kan bɛ n bolo k'a lase jama ma o ye nin de ye donc ka foli lase aw yɛrɛ ma Misiri Fila TV ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka daminɛ directeur ye n'a ka jama bɛɛ lajɛlen mais an baarakɛɲɔgɔnw fana fɔ ACID vraiment olu bɛ ka jɔyɔrɔba ta an ka baara in na alhamdulillah jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ jɔ an tɛ se ka jɔ yen dɛ bɛɛ n'i ka rôle de don ni siraba kana lajɛ a ma nɔgɔn ni sira jɛngɛnna bolo la i b'a dɔn k'u bɛ baara la donc an b'u fo n tɛ ɲinɛ tuguni n tɛ saliya ka an ka autorités an b'u fo kosɛbɛ to commissariat fila min bɛ an ka niveau la yen donc u bɛ baara la dɛ hali ni mawulu tɛ u bɛ ka dɛmɛ don anw ma 100% an ma deli ka suspect foyi minɛ k'a lase o ma
a kan ka traité cogo n'u m'a kɛ ten donc vraiment an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase a commissaire fila bɛɛ lajɛlen ma donc o de wele kan tun bɛ ne bolo kosɛbɛ an bɛ an ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye an ka vigile ani an ka asidi n'o ye janginɛbugu jeunesse mɔgɔw ye an b'aw fo ka waleɲuman an ka wele jaabili la ka a yira aw la hali bi k'a fɔ ko an ka jɛmukan a sponsor officiel o de tun ye Temira ye olu de donna jɛmukan in kɔkɔrɔ ka jɛmukan in ladon an bɛ Alahu taala deli mawuludu baaraw daminɛna cogo min na hɛrɛ la an bɛ Alahu taala deli Ala ka a kuncɛ hɛrɛ la ten nka an tɛ bɔ kuma kɔnɔ la fo an ka message allo fɛn min bɛna la mawuludu la karamɔgɔ ka cikan nɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa dɔɔni dɔɔni bolifɛntigiw ka taa dɔɔni dɔɔni minnu bɛ sen na an si kana girin-girin an ka don terrain kɔnɔ dɔɔni dɔɔni wa an ka bɔ dɔɔni dɔɔni n'o kɛra laɲini min ye o bɛ sabati hakili message faamuna aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an bɛ segin ka an baarakɛɲɔgɔn Elhaji Amadu Jalo fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kɔnɔna la jɛmukan ale de bɛ deli ka nin lase komi an y'a fɔ cogo min baara in ye yɛlɛma yɛlɛmaw ye sɔgɔla dɔ b'a la bi a b'o baaraw la o kama a ma kɛnɛ in sɔrɔ bi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'an filɛbagaw fana bɛɛ lajɛlen fo ka kuma kuncɛ an karamɔgɔ Seyida Sherif Usmane Madani Haidara k'a fo ka waleɲuman dɔn a ka nin cɛsiri n'a ka wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini fɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka jɛmukan wɛrɛ yira an n'aw bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Encore merci. Attention, incarnation. Jamais d'agarder la bifo sur moi. Dite que le corps, dite que la sarara para la fienda. Wali eso mi legalite du mano la voce mi lira que era la tuya de miraco. Es que hoy te mira tú. A casa de seguro de te mira mi va un tiene negrito. A carine está de mira, me va a venir te va a mira. A venir te negra, a venir te va a morar. Te mira, se gotara, tu mamá de gabango ni na shiri vengo menori. Fala fone ma fa fa shiri la pere me monna. No sono ma, e mi dice negra ni na ire ora. Dia baba para para ora la como lo yo ven de mira ya. Ni na roga con ei kala con el ni sonda ya te dime. A veces lo van de puti gula ti ala bodi mia. Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sultan Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanumagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bi kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Gina de wa ni kele mo ke yo mada ti beti ke wi ni to ri ga ti jawanti ega de galaje Café Niger, ça c'est le café des connaisseurs. Café
Café Niger, le choix d'un connaisseur. À la maison, dans la rue ou au bureau, le vrai goût rassemble les connaisseurs. Café Niger, le choix des connaisseurs. Vos offres fibres évoluent pour vous offrir des dépiles encore plus puissants, toujours au même prix, afin de mieux répondre à tous les besoins de votre foyer. Découvrez désormais la fibre Access avec 30 mégabits par seconde, la fibre Plus avec 80 mégabits par seconde, la toute nouvelle formule Fibre Family avec 100 mégabits par seconde et la fibre Elite avec 200 mégabits par seconde. Les nouvelles offres fibre Orange, c'est jusqu'à 200 mégabits par seconde à partir de 15 000 francs CFA le mois seulement pour profiter d'une expérience Internet très haut débit, encore plus rapide, plus fluide et toujours illimité pour toute la famille. Rendez-vous dès maintenant sur Maxit ou en agence. Orange est là.